Balmo nouvelle ou bien nouvelle bade me no ka sura ou bien jatike kono buli kamana gan balmo sema dabu ye bis no kote sema ya kasoro mali makuma dabe sema ye bis no kotai mali makuma o yanga sujet folo ye amena ndadu mina sujet flana MINUSMA ka tagali ko la Mali autorité kɛlen bɛ ka fɛrɛ jumɛn tigɛ balimaw Jasimi ninnu t'u kun fɛ c'est-à-dire fɛrɛ ni plan labɛnnen b'an ka autorités bolo n balimaw kabako don quoi révélation baden o de bɛna kɛ aw ye sisan san mais an mago bɛ min na vraiment le maximum de partage parce que an ka autorités ye fɛrɛ baden de jateminɛ amena ndado ala est-ce qu'il y a femme affaire ka détail MINUSMA beta saraka tala MINUSMA o beka délai fo délai Mali tena délai kono Mali tena délai respecté Mali kelen beka disposition do ta donc ko jumani jumani be sena en même temps vote min ka ke sini a enjeu be na ke mune be na ke mune kuma be na ke vote ko ina amena kana andado ni fenela balmo ani disposition jumɛn talen bɛ an ka finitigiw pour que ka MINUSMA jɔyɔrɔ ka o labila balmo ni émission kɔnɔ aw tɔ bɛna sɔn a ka armée aw tɔ bɛna da a ka armée la aw jigi bɛna sigi balmo Mali t'a kunfɛ dɛ wallahi Mali t'a kunfɛ Mali kɛlen bɛ ka fɛrɛ belebelebaw de latigɛ an bɛ wagati min kɔnɔna la bi san a nɔgɔ na mais vraiment je veux le maximum de partage ay partage fanga boyan aka cœur chaman bla aka j'aime aka ocha est-ce que vous voyez pour que ame do anga vidéo kono ka anga Cherif ka fo Cheikh Cherif Tiami Aidara kabako fura tigi ala Cherif ka so kabako fura la fura mununa ka impana bade ma tension diabète fo dimi rendimi kodimi Cherif ka numéro est 75 64 10 10 75 64 10 10 Nio Congo ini Tiami me ɲɔgɔn sɔrɔ k'an ka kutubu n'an ka waliw fo Seku Lasana Kane pele a bɛ Segu a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci mais ko n'a gɛlɛyara Mali ko la wuli bɛ kɛ ka kutubu sɛgɛrɛ wallahi a ka foli belebele bi yan ka Cheikh Sala fo Kanijalo ale de fa ye Segu Dawuda Kanijalo fo yan fo Tubakura morikɛ ka kuma a man ca ni mɔgɔ minnu mago b'a la inbox la n bɛ deli k'a ka numéro di mɔgɔw ma inbox la ni Ala ni kira sɔnna alsa ay partage augmenter pour que ngan da do sujet la ay partage a augmenter o temele ka mouvement victoire et gloire fo à présent ba Segu Tungara aka foli belebele bien a peu parani cɛsiri ka guide la jofo ka Sako Jalakɔrɔji Modi n'a ka cɛdenw ka bɔ Bɛnsobakaw n'o ye Mali n'a ka mɔgɔw ye ka se Fana Samayana Basiw ni mɔgɔ bɛ fɛ n'anw ka jɛ ka baara kɛ jija ka don mouvement victoire et gloire la ni Ala ni kira sɔnna i ni an bɛ jɛ ka baara kɛ ka Segu autorité morale n'o ye Cheikh Ahmed Tidiane Kise a ka foli a bɛ yan donc balimaw an b'a lajɛ sisan an bɛ don an ka sujet kɔnɔ Mali autorités kɛlen ka décision ta k'a fɔ ko MINUSMA k'i ka minɛn cɛ a nɔgɔnin na o kun bɛ se k'a to mandat banni MINUSMA k'a ka minɛn cɛ mais Mali autorités ma mandat banni kɔnɔ dɛ u ko MINUSMA k'a ka minɛn cɛ san balimaw information minnu kun bɛ yen n'an bɛ u kalama a b'a dɔn a bɛ wagati jan bɔ MINUSMA b'a dɔn k'a tatɔ don mais MINUSMA kun bɛ ka terrain de préparer sema ye pour que u ka mercenaires recruter ka bɔ Libye pour que u ka mercenaires recruter ka bɔ Niger pour que u ka mercenaires recruter ka bɔ Tchad a b'a dɔn MINUSMA kun bɛ o fɛɛrɛ de la i b'a dɔn u ye ko caman kɛ Mali la an bɛ ka ɲɛ tugu a kan u tora u bɛ ka galon tigɛ ka da an ka armée la an bɛ ka fagali kɛ an bɛ ka bingali kɛ o bɛɛ la an y'an muɲu an y'an poro an dusu kan an sera an dusu la a ma kuma mais ko tɔ nana se niveau min ma ka janfa labɛn avec les mercenaires tchadiens avec l'OTAN est-ce que vous voyez avec les mercenaires nigériens ko coûte que coûte armée malienne bɛ ka monter en puissance min kɛ ko fou k'o de saboter ka Mali armée k'a lagosi ka Mali armée ka monter en puissance ka o bali par tous les moyens parce que chaque fois que l'armée malienne monte en puissance balimaw i b'a ye Mali sanu tɛ sɔn Mali dugujukɔrɔ nafolo tɛ sɔn tubabuw dun tɛ se ka u bolo da an ka dugujukɔrɔ nafolo kan
k'a sɔrɔ armée ɲɛnama b'an bolo armée solide b'an bolo armée bɛ se ka Mali lakana o tɛ se ka kɛ cogo si la o de sen fɛ u nana fɛɛrɛ jumɛn kɛ est-ce que i y'a faamu u ko k'u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ n'a ma ɲɛ olu tɛna to yan ka Mali ta k'a di terroristes ma ka terroristes ladon ka janfa labɛn Mali kama o de la Assimi ninnu y'o dɔn Abdoulaye Diop y'o dɔn Choguel y'o dɔn u ko ko MINUSMA k'a ka minɛn de cɛ sans délai en même temps n bɛ kuma dɔ fɔ a ye MINUSMA ni Mali politiciens kun bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ Mali politiciens caman bɛ u kun bɛ wo ci la u jigi laban kun ye MINUSMA de u kun jigi bɛ MINUSMA de kan ko n'u ye molobaliya kɛ ko ni Mali autorités ko k'u b'u minɛ k'u bɛ MINUSMA su ka bila an na k'u bɛ t'u dogo MINUSMA ka kiisi la i n'a fɔ Alassane ni Gbagbo ka scénario o cogo donc o de sen fɛ Mali kɛlen ka MINUSMA gɛn i b'a ye k'a fɔ SEMA de commencera ka paniquer ni SEMA ye ka communiqué fila de kɛ en espace de 5 jours communiqué fila o y'o de kɛ communiqué fɔlɔ n'a hakili b'a la il y a 4 à 5 jours de cela u y'a yira ko Mali ye décision min kɛ k'u ma jɛn n'a ye ko conséquence b'a la ko MINUSMA kana taa ko MINUSMA ka to yan ko ni MINUSMA taara k'olu b'a kɛ kɛcogo jumɛn na k'olu dalen tɛ anw na u y'o communiqué fɔlɔ kɛ le 27 juin n'o ye kunnasini ye an bɔra kalama SEMA ye communiqué filanan kɛ i bɛ janfa dɔn wa u ye communiqué sɛbɛn k'a ci Nations Unies ma n balimaw n'i bɛ Nations Unies principe dɔn i b'a ye jɛkulu tɛ se k'i adresser directement à Nations Unies na tant que i tɛ État ye a fɔra ko État dɔrɔn de bɛ se ka Nations Unies saisir est-ce que a bɛ ka kuma in faamu jamanaw dɔrɔn de bɛ se ka wele se Nations Unies ma jamanaw dɔrɔn de bɛ se ka wele se Conseil de sécurité de l'ONU ma jamanaw dɔrɔn de bɛ se ka ONU wele k'u da don jamanaw kunkanko la parce que aw m'a mɛn ko organisation des Nations Unies est-ce que y'a faamu nation ye Étaw de Étaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu o de ye ONU ye mɔgɔ minnu ti État ye comment olu bɛ se ka ONU saisir kabiri ye i b'a dɔn ko janfa bɛ yen SEMA tɛ État ye est-ce que y'a faamu SEMA tɛ organisation internationale ye SEMA yɛrɛ reconnulen tɛ Mali yɛrɛ fɛ en tant que tel SEMA bɛ se ka ONU saisir cogo di donc SEMA de ye ONU saisir ka lettre dɔ ci ONU ma ko ONU ka sabali k'ale jɔrɔlen don ko Mali autorités ye décision juguba de ta ko décision min n'a bɛ fɔ ko ka MINUSMA gɛn ko MINUSMA bɛna gɛn k'olu ka population Azawad k'olu ma lakana ko MINUSMA bɛna gɛn k'olu ka population ko terroristes bɛ olu kan en même temps a b'a dɔn u bɛ ka kuma min fɔ tuguni u ka communiqué kɔnɔ ko MINUSMA bɛna gɛn ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko armée malienne tɔgɔ bɛ ka tiɲɛ ko accusation grave bɛ ka kɛ armée malienne kan k'an bɛ ka population civile faga k'an bɛ ka bin muso ni denmisɛnninw kan ko wagati min na ko Mali armée tɔgɔ bɛna tiɲɛ ko n'aw ye MINUSMA gɛn ko jɔn bɛna olu ka population protéger donc an kun bɛ kuma min fɔ a ye bi la ko tɛ ko MINUSMA de bɛ ka i bali Mali armée ka don Kidal a dara réalité la n ko MINUSMA nakun ye de ka SEMA protéger i m'a ye SEMA bɛ k'a fɔ ko ni MINUSMA taara ko jɔn bɛna olu ka population protéger ko parce que ko Mali armée k'olu tɔgɔ tiɲɛnen k'u bɛ bin population civile kan ko Mali armée tɛ fɛ ka olu ye n balimaw an ɲɛ b'u ka nin nkalon kuma la wa o bɛ ka taa nin de fɔ Nations Unies na o bɛ ka taa nin de fɔ ONU na pour que ka ONU su ka ONU pousser ka ONU bila sira wɛrɛ kan sira min ne tɛ est-ce que y'a faamu maliyɛn si ka laɲini ye an y'an bɛ SEMA ka janfa la donc SEMA juridiquement elles n'ont pas la capacité la SEMA n'a pas la capacité de saisir le Conseil de sécurité de l'ONU SEMA tɛ se ka ONU saisir donc an bɔra ka u ka nin communiqué in de sɔrɔ k'u ye ONU saisir k'u ma jɛn ni MINUSMA ka tagali ye k'u ye ONU saisir ko ni MINUSMA taara k'olu bɛ sa kɔngɔ b'u minɛ minɔgɔ b'u faga k'olu ma jɛn ni a ye n balimaw an ɲɛ bɛ janfa la donc plan kun ye mun de ye ONU ka to jamana kɔnɔ soit temps ka di ONU ma ONU ka mercenaires kɛ ka Kidal fa tɛntɛn o de la n balimaw n bɛna fɔ a ye Mali kɛlen ka disposition ta ko MINUSMA k'a ka minɛn cɛ n balimaw kabiri o fɔra don min na an ka satellite ye baara daminɛ dɛ Mali service de renseignement Moribo Kone n'a ka cɛdenw balimaw bɛ baara la parce que an b'a dɔn ninnu tatɔ u tɛna ɲuman kɛ n balimaw kabiri a fɔra ko MINUSMA bɛ taa don min na ko sans délai k'u ka minɛn ta a nɔgɔnin na n balimaw Mali avion ye baara daminɛ Mali avion bɛ sankolo de munumunu u bɛ ka Mali sankolo de munumunu diɲɛ don o don Mali avion bɛ Mali sankolo de la Mali drone bɛɛ bɛ en état d'alerte
Mali parce que en sigilen ɲɛ bɛ u bɛ fɛ ka janfa min labɛn o de senfɛ élection dun an ka avion panna ka taa tour damadɔ kɛ Kidal Gao Menaka o bɛ ka sanfɛla bɛɛ laraw ye parce que sisan u b'a dɔn tagali mɛna kɛ u ka objectif bɛ kɛ mun de faire rentrer des mercenaires venant de la Libye faire rentrer des mercenaires venant du Niger et du Tchad. Donc Mali armée tena isigi ko lay donc beki akli sigi disposition talendo anga suko 25 ou be bara la bi ame wakati mina anga drone ou be bara la ame wakati mina anga albatrosu ou be bara la ame wakati mina wa même min foyer malion Mali armée la beneno vraiment Mali armée la beneno équipement là-bas munu nana équipement blindé mais la révélation min gawe balma wa kunte ne révélation kalama équipement là-bas min nana ja aba ngono ka minan be bora armée te kuma ka fɛnw bɛ ɲɛfɔ ja an kun hakili la ko ni minan bɛɛ bɔra Chine de ja mena min fɔ a ye minan laban minnu nana minan dɔw bɔra Corée est-ce que y'a faamu minan dɔw bɔra Corée blindé dɔw bɔra Corée blindé dɔw bɔra Chine mena kabako de fɔ a b'a kalama ko blindé baden de bɔra Afrique du Sud Afrique du Sud ye blindé kabakoman dɔw bila sur place n'a bɛ f'u ma ko véhicule Puma balma ibe mugu tiala o ta dɔn ko fiɲɛ yɛrɛ bɛ ka wuli ibe mugu tiala équipage min bɛ ka blindé bolo a t'a dɔn ko kisɛ yɛrɛ bɛ ka ci a la balma n ko n'a yɛlɛnna min kan a bɛ min foroki de ye ko kabako janga équipement dɔw fana bɔra Sud-Afrique ja tubabu i b'a dɔn k'an bɛ k'u to fili de kɔnɔ o pendant que u bɛ k'u baser k'an ka minɛn bɛɛ bɛ ka bɔ Russie dɛ balma o y'a sɔrɔ ja Sadio Kamara ninnu tilala baara la ja Mali bɛ ka minɛn san diɲɛ côté bɛɛ de la ja Mali bɛ ka minɛn san fan bɛɛ de fɛ est-ce que y'a faamu ja armée malienne an bɛ ka fɛn o fɛn miiri labɛn na n balimaw armée ka labɛn tɛmɛna nin bɛɛ kan si an bɛ ka labɛn bila ka taa niveau la ko nin minɛn bɛ armée malienne bolo k'u ye nin minɛn c'est-à-dire an tɛmɛna o bɛɛ de la les drones iraniens sont actuellement présents ja Iran ka drones yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔna la o de la n balimaw Sema fa de wille mais Sema la bi ame wakati mina kabira fora ko Mali bini kam ko MINUSMA bina kam mina cɛ sans délai mbalmo Sema bɛ ka siran muna Sema bɛ siran et accord tɛ olu n'anw cɛ est ce que anw y'a yira an ka mina ka Sema kɛlɛ anw y'a yira an ka mina bi Sema kan pourquoi u bɛ siran ko ONU kana taa wa u ye nin communiqué min bila ka taa Nations Unies na u ka ɲɛmɔgɔba Al-Gabas ak Intala ale de ye nin communiqué kɛ mbalmo o de la c'est-à-dire ko Sema bɛ changer a bɛ Barnɛ la ko Sema bɛ sira min kan k'a bɛ nin sira in bila a bɛ Barnɛ la est-ce que vous voyez donc Mali autorités sigilen tɛ o de la disposition taara pour que ka MINUSMA ka janfa ka a kɔlɔlɔ k'a dɔgɔya Mali ye baaraba fɔlɔ jumɛn kɛ fonctionnaire malien fɛn fɛn bɛ MINUSMA la Mali y'a bɛɛ recensé a signé ordre de ko ka fonctionnaire recensé donc pour que ni MINUSMA taara o kana guerre civile wuli an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ parce que mɔgɔ minnu bɛ MINUSMA la o bɛ fɛ ka olu de su sisan ni MINUSMA taara olu ka bila état la u ka état kɛlɛ ko ta u ka baara cɛ Mali état ko k'a ye usine baden jɔ ko mɔgɔ minnu bɛ MINUSMA la personnel min bɛ état a bɛɛ recensé k'a bɛɛ da dɔn donc n'a personnel ni MINUSMA n'u ka contrat banna MINUSMA la i m'a ye Asimi Teliya ka comment texte la wuli ja ko ji baba ja u ye fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ u ye ja Mali kun tilala fɛɛrɛ in na c'est pas pour c'est-à-dire ja Asimi an y'a faamu sisan Asimi Teliya ka comment texte dayɛlɛ an y'a faamu sisan Asimi Teliya ka UMPP dayɛlɛ an y'a faamu sisan Asimi Teliya ka chemin de fer lawuli Choguel ninnu ja u bɛ ka baara kɛ ka usines lawuli ja kun ye de ka MINUSMA ka départ préparé c'est pas pour a kun ye malien akɛ min bɛ MINUSMA la MINUSMA bɛ olu bila dɔrɔn automatiquement état bɛ girin ka u ta k'u bila ni société ba ninnu na k'u bila état ka ni entreprise ninnu na donc chômage tɛna kɛ MINUSMA tɛna se ka guerre civile wuli u ka tagali kɔlɔlɔ population tɛna a ressentir parce que u bɛ taa mɔgɔ minnu bɛ u fɛ n'u bilala olu bɛna baara sɔrɔ ja balimaw an ka mɔgɔw ye visionnaire ye ja u ye nin bɛɛ calculer ja u y'a calculer tuguni ko MINUSMA bɛ nin i tugu k'i senna sumaya Mali ko a ka douaniers ma instruction dira chef de douane bɛɛ ma ni MINUSMA ka minɛn wɛrɛ donna Mali kɔnɔ n'o kɛra douanier min ɲɛna an balimaw
avec un bara boloré. Donc Mali instruction ferme dit Assimini Chogal ko ministre ka ménager kana don tuguni. Donc c'est ça, am stratégie mina am ka finir de ticket ministre la ou ta jago ala ministre be ou be dugu bla jago ou be bo Mali la Mali be ka finir de ticket la. Donc ka menante don tuguni nga di ministre ma minante bo ko kan na di ministre ma. Donc o ba yira balo tena di ministre ma. Kongo bu sengé, minogo bu sengé, est-ce qu'il y a famu balo ko dessé ou bena kele tien ou bolo ils seront obligés kata. Malien ni mesure que pour que ko tagali telia. Mais ameka mi mesure wara o ben tuni mi na taw kama nu maninke. Ministre ka compte fe be Mali kono. U ka war fe be Mali kono. U ka sara na be ka be bla banki de kono Mali banki Mali autorité ou be décision de ko ka sara bloqué. Donc ou tena sara sur tuni, ou tena se ko ka personnel sara. U ka sara ou be bloqué depuis les banques. Mali état en quel plan nous prévoir au ministre de Sarakatala. Est-ce que vous voyez? Ou bien délai mais pour 6 mois. Au délai tu connais. Ou y a une autorité ou une détermination. Ou ni ala ni kirati ni minama di ministre mama. Quand ministre approvisionné, ou bien qu'elle continue tout le monde. Donc il va y Mali kelembe ka ni be feret ke ame wakati mena. Mali kelembe ka feret ke tout les Nations Unies na. Ni débat kera. En keleme kanga jigya na nga dana taka de Chine Malien begi yakli sigi mo kana paniquer. Nous na ko résolution ko 6 mois. Droit de veto be jamana flabulo. Chine ni Russie, Abdoulaye Diop ni Clefla. Abdoulaye Diop ni Chine, ani Russie diplomato. Obe bara la, obe consultation la. Nous koko modalité de retraite ni. Nous koko 6 mois ko ka vote ke. Alors que Mali amega mime dans les coulisses. Mali tchale mbatena teme 3 ou bien 2 mois Mali bena au-delà de douma. Donc nous koko 6 mois ko Mali on ko aklisé ko Russie ba ka veto opposé. Chine ba ka veto opposé. Donc résolution tena se ka passer Mali contrôle ko Mali beki da. Beka ni yoro la me beka snogo. Chino keleme ka garantie dama. Russie keleme ka garantie di ama. Ko nous ko na jamfata. Ou bien français de la résolution semena ka bigi na ka papier kabna na ko oni nga vote ko ka ministre ta ka jogo la Mali la chinois ko kubu opposé russe ko kubu opposé Mali retenation donc comment mi mena ke sini o ye ministre ka modalité de départ ministre ta ka jogo ministre gen jogo ka bo Mali la un partenaire munu soro no russe ni Chine au partenaire munu go nous couvre 6 mois que ou ba bloquer ou bou senda ka 6 mois te soro to ni Mali kono ministre 6 mois que Chine ni Russie olu perele no tuguni ku ka menaw ndama menaw munu be so waraka ka fara Mali génie militaire ka menaw munu be so waraka chinois ni Russie obunu ka avion bebla nga bolo ka pour que ka ministre ka tagali ka to telia ka ministre to 550 tana e Niger mbalmo o kaka aklisi kaka aklisi ko plus de peur que de mal ka kana paniquer mais fin do be piège do be ango éviter mbalmo ayni yoro la mere ministre talato reflet angana prétexte de di uma sare naw ka moblu ye angana aboni ngaba kuru ere parce que tato obe fait ka guerre civile wuli obe fait ka nan voisin bla yona ministre fleni nationalité beba kono Burkina soldat ba kono et Guinée soldat ba kono yoro Burkina kadi ani Guinée kadi Togo ga soldat ba kono lu ba kono ani anda fe dugu farafina jamana badembe munu ma supporter olu ka saraso ba kono donc tagato la angana korotu ma anga to anga état ko angana fame marché nama to anga état ko na tora ka entendre du souffle kam ta gabakuru flu ka moblima mbalma obo ke prétexte ka do population na ka tieninge ni tieninge ra shubora ministre ba demander oni fait ku ka to folo ko tieninge ngara ko enquête ka ke ko ale tise ka ta ni enquête ma ke ko mo kana galonda ale la ko on ne ko lu de shulabo lu de kera sababu ka shulabo donc tagatola angana opportunité foi de di uma ayni yoro la mere c'est très important ou tagato angana ka moblu bonu gabakure angana foi de angato